tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya Audience Lumière TV sanfɛ min bɛ se ka to aw bi kunnafoni jɔnjɔn a jɛlen sɔrɔ kɛnɛya ye fɛn ye fɛn min ni Allahu Taala b'a di maa ma wa n'a y'a di maa ma o ɲɔgɔnna fɛn tɛ yen nɔ Ala ka kɛnɛya di an lajɛbaw ka taa fara an ka équipe bɛɛ lajɛlen ma bi kunnafoni n'an bɛ da kɔnɔ ni lakanabaliya ye n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ dugu min ma ko Ansongo ale ye dugu min bi sɔrɔ Gawo o ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ nin dugu in n'o ye Ansongo ye enseignants dɔw tun bɛna hali a ma mɛn mais enseignants ninnu kɔni waati jan kɛ maajugu ninnu bolo n'o ye terroriste ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin waati laban ninnu na tile fila in na enseignants ninnu kɔni seginna ka na mais mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko fɛn dɔ de dira n'o ye wari ye ka kɛ ka maa ninnu kumabɔ mais wari in joli don a dira cogo di maa si ma se ka a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ enseignants ninnu ani u ɲɔgɔnna caman minnu tun bɛ maajugu ninnu bolo kuma bɛɛ bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya ni tɔɔrɔ min bɛ ka kɛ ka ɲɛsin ma olu yɛrɛ de b'a ɲini k'u ka maaw n'o ye u ka dukɔnɔmɔgɔw k'o ka wulikajɔ ni fɛn bɛɛ kɛ ka fara Mali ɲɛmaaw kan walasa k'olu bila o de kama enseignants ninnu kɔni bilala nin waati in na ka n'u ka so mais maa si kɔni t'a dɔn condition min ou bien lahalaya min y'a to n'u nana so n'an bɔra yen halisa lakanabaliya an bɛ to an ka jamana in cɛmancɛ yan fan an bɛ taa Segu n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ o ma ko Interfleuve précisément Masina fanfɛla gɛlɛyaba kɔni bɛ dugu dɔ kan yen nɔ o dugu maa ninnu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka mankan u bɛ ka a ci k'a lase jamana ɲɛmaaw ma ani maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen min bɛ se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin u ma walasa u ka se ka bɔ nin tɔɔrɔ ninnu kɔnɔ nin waati laban ninnu na hali sisan Interfleuve n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa ninnu minnu bɛ nin gɛlɛya kɔnɔna na olu kɔni bɛ ka a lajɛ olu bɛ se ka lafiya cogo min na u bɛ k'o ɲini fan bɛɛ o de kama dugu maa ninnu kɔni u bɛ ka wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to ɲɛmaaw ka bɔ kunnafoni ninnu kalama k'a dɔn ko min bɛ sen na nin dugu ninnu kɔnɔ n'an bɔra yen hali sisan lakanabaliya dugu dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Cɛndo kɔni ye dugu min ni gɛlɛya kɔni sɔrɔla ale ye yɔrɔ min da bi kilo 7 Joyila kɔni ma n'i y'a ta k'a lajɛ o dugu in kɔni u taara sɔrɔ denmisɛnnin 2 olu kɔni su dalen don mais mun y'u faga mun de ser'u ma nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛra le 18 avril 2025 tɛmɛnen wa nin dugu in na a jirila k'a fɔ nin denmisɛnnin 2 in k'olu bɛɛ lajɛlen du kelen kɔnɔ mɔgɔw ye wa u ye ɲininkali kɛ caman bɛ ka ɲininkali kɛ yɛrɛ la ko est ce que maa dɔ de bɛ ninnu faga wa dɔw ko u t'a dɔn ko a bɛ fɔ min ma ko ɲininiw n'o ye enquête ye ko o de bɛ se ka nin ko bɛɛ lajɛlen identifier mais a kɔni jirala k'a fɔ ko nin denmisɛnnin 2 in kɔni u bɛ su yɛrɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ wa ko u bɛ ka ɲɛɲini bɛ se k'a to a ka dɔn fɛn min ye denmisɛnnin ninnu faga n'an bɔra yen an bɛ taa précisément an ka kalan bunanku kan n'i y'a ta k'a lajɛ waati min examen minnu ye DEF ni BAC ye o waatiw wele kɔni fɔlen don ko olu bɛna kɛ 2025 kɔnɔna na a waati kelen an ka jamana kalanyɔrɔ fanba u kɔni da a bɛ fɔ o ma ko centre d'académie ninnu ɲɔgɔnnaw olu kɔni ye papiyew dɔ sɔrɔ ka bɔ jamana éducation ɲɛmaaw yɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko k'a lajɛ ko maa si ka papiye kana taa retard la ɲina wa ko centre bɛɛ ka examen kɛ a kɛcogo ɲuman na wa ko document kan ka di ko ka di joona wa écoledenw ni u somɔgɔw u bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri min bɛ se k'a to baara ninnu ka kɛ a kɛcogo ɲuman na o de kama i bɛna ye k'a fɔ ko ɲina examen kɔni o bɛna kɛ examen u ka hakilinaw sira fɛ ko o bɛna kɛ fɛn ɲumanbaw ye ka ɲɛsin jamana in ta ɲɛma wa fɛɛrɛw bɛɛ sigilen don bɛ se k'a to suɲɛli ni yuruguyurugu minnu bɛ kɛ san tɔw la o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ ɲina san 2025 kɔnɔna na n'an bɔra yen n'an bɛ taa politiki sira kan n'o o de ye mara taabolo ye an ka jamana ɲɛmaaw n'o ye autorités minnu ye transition ɲɛmaaw ye u kɔni bi bi in na u ni kilasi politikiw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ sabula politiki mɔgɔw hakilina ko kuma min bɛ sen na ko ka parti politikiw ci ko o de ye ɲɛmaaw fana ka hakilina ye o de kama sa u kɔni bɛ ka wulikajɔ ni ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min bɛ se k'a to u ka parti politikiw ninnu kana ci o de kama u ye kunnafoni di sigi kɛ maison de la presse kɔnɔna na sibiri don tubabukalo tile 26 avril kalo san 2025 k'a jira k'a fɔ ko kuma minnu bɛ sen na ko o ka kuma ka bila o ka dabila
politique u sona ma ko do ka bo ulula kulu ka farnyonka je kelen benoyi ame je koni kelen tenaye ko chika boy kanani parti politique wara we ko o kon sa ke mali ngono wa ko démocratie koni ku ti son bi ako kadabla o ti son shini ako kadabla ku ga wuliga jo bebi kembe se kato ko o bise ka fere sora ala maître Muntagatal nale ko ne kuma la selay to anga to dum kana aya jira ka fo ko constitution koni kwa kera femi ni mali nyema be ka usenda ka terke kosobe wa kelembe ka ke kuma na fo chiffon wa kelembe ka ke ko juguye ko mi ni machite ka bunya ble wa mali constitution akan lanyini senfe ko kanga bunya bi o kanga bunya shini wode kama maître Muntagatal be wele bila mali nyema uma ku ka laje halisa ku nu ka sigi ka foke membe se ka to lafia be se ka soro o donkele parti politique nunga kunafoni di temane ko fe mawdo fanana muni ye demsanu ye ku les jeunes leaders wi ulu koni nana kana conférence de point de presse que plutôt o salkelen kono ka jira ka foko uma jena bi uma jena shini kuma munu fora ka bo parti politique mo da ku mangachi wa ko constitution ko kuma ku luti jena ko kuma munu be fo ko parce que be ka instrumentaliser de uti jena bi uti jena shini wa ku lu bani ni nyama o fe sa ku parti politique ko rebe ka dabla mali kono wa ni demsani jegulu num uka hakilna unuka kuma chama ko uluba fe ka parti politique shudo ka blaga ta kaburu kono sisa ko parce que ko umana fayula ni chenite ni ataka laje o galaya ko ni nyon sama ko ne bi mali dew ni nyon cheni tile fulan nuna wode kama maudo fana be no noe ma hakili juru charna wiye na be fu ma ko les intellectuels ulu ko ne be ka nyini ka fo ko fere ka soro fere mbise ka to mali dew ubi nyon famu o ka do dakelen fe ka bo dakelen fe ni ataka laje hali sisa politiko sira fe galaya babe mali marachogola na be fama ko crise politique wa ko o mainde siranya ko ni be ka ke oye mais concertation do keranga jamane ko not le flena no ye kata force vivre de la nation ka to lame wode kama politique mo sirlen no ko nda soro kutina ko partuchi wandi ya ko beta ka laje mali politique mo ulu ko ni ka mirna no ka akinaye wode uni nyama ka sigi ka kuma uka nyesoro parti nunga ko la ka mintiniye nine ko yanga kuno foni kala sama aya kambe na la sona machine am nyon soro ni wati kelena salam alaikum la famille www leadersantos.com ka be nyam ka be frege kisetigi donc bolé no bi komina kibora duman de dawka ka daw kloka groupe lumière luka anniversaire de Beyno le 13 juillet 2025 begiakli tola le 13 juillet 2025 groupe lumière uga nguka mumbe anniversaire 5e édition fem ba dine bena kala surprise bare Beyno o surprise kuma ba do jumé Mali animateur na journaliste bela jele farale ɲɔgɔn kan contre Mali artiste be igela comédien o igela fɛn igela dongilidala bela jele olu demna ta match pele bakɛ ne yɛrɛ mis 45 vidéo akana ɲe kisɛ di nata o bolo ko talent wɛrɛ tɛ na donc bɛɛ k'i prêt bon les 12 sufɛ fana concert belebele show soirée belebele de be bɛɛ de bena ye cɛ hali ni anime jare yagli te artiste fe wala bébé seido donc la famille be yagli to la date kele ami ñoxam bole alma kew mbalma muso electro mina de jorobi awla o bana pew walma sogono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se baful minaw ma mo kelempe soro kelempe hate fune dumasi chez Mamoutou Traoré yele électronique aflani nibura memo sira farala kibi yele kata centre mable fanfe yani ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamoutou Traoré iba soreno imo menacé minama amina bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamoutou Traoré Kayorola niye ñogome bla cence kul sanfé tege tayira suni ne weche fune dimasi otmana sa ambele jeli ka wuli ka joke anga Mamoutou Traoré Kayoro segre yele électronique hatte hawmaye lumière tv ma ko tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya
ka juguya to minnu b'aw kɔniya